fusani sanuni wariye dunga more dunga ka fusani sanuni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko angata kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما دليل على فعلك هنا أنك كشي أنك بركة على كوجيدي أنك كلنا بلا جلينك أما الله الدنيا كفامي بعنوني جعنا بقول سيد شريف عثمان مدن هيدر عليك الدميالا لا دلا سانوسان جمادة ساني على تلموا أمبا سيدة أجا تانتي فاطمة تراولي على بيقول بلا السلام بلا جلما أنجى كأنني سوجا أنغا فرفونيرا سيدة نساء العالمين نوي أرجينا مصوب بلا جلنكا كنتي فاطمة زهرا على كبانيني أنجى كنا فرنجون كعلى بركة دا أولا أنفلني وكنا بلا بلا إندكا كنا إندما ينببي أنغا وجل كلا وبيان كدمنا أنغا إمام إبراهيم تراولي على بنا بوكا فوليكه الحسن سانغاري نينغا سي الحاج بونا نيان كابو كايما نونو مينا كه مغوي مونو مينا لاسيلوكه وكلا سيلينو انجي انغا مدافه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين مستمعين والمستمعات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تغني نينكو على فيك بوانجو تورمانو الشيطاني أنا على تنينكو في أنا سولي نينكو على باين في أكا كيركا ناسو دونجوكا أنك فولي بإسلام جماعة بلجلي نور كنكا كنانجا كنكا كورتا كنكا وسا كنكا نينجني أمبافو كيرنا سمو بي نينجنا كانيا o balilew anu fatulew o bedda falembe nin kenenga ka sababu ke kira dimuso mandi aka dimuso laban no ye Fatima ye o ka bangini sangumbe Fatima to mi nale de sirfiu bay ambuka bangini nyanamaya kenede kan wala mba nyini ala fe ya rabbi mauma bian ni jurumun de nana e kana segi ni jurumu kelinye wayite segi ni jurumu kelinye sabu baraka kenado kuna ja kenado ka boka sirif la bele jele fo ka damna ankara mogala sayyid sharif usman madan haidara ana furum su sanimau ana diu ana balimau ولودي يا أنكلا نينا إنما يعرف الفضل لأهل الفضل أهل الفضل بني تيجو دبادون بني تيجي كأنك بني أنكرا مودي يا أون لكلا ككيرا يرانا كسمو كانوا يرانا كوكا بني يرانا سبي ودي كننجا سراي نوتلالا جومينا إيه كننجا سراجي ambankara mofu ka barakada ka wale nyimando sabine mamin tugura sirfiu ko ikuna jara wodela imam abu hanifa ako ana bi barakati da'watin sadratin min ali ibn abi talib imam abu hanifa ako alibi bunyamina alay dodi min kalfala alay bunyamin karfala alay joyoro min dama ko asabu mo soro do wera fede Ali ibn Abi Talib ka duwawu abode kono min bora ale wolo fala afakumba majigi Ali ibn Abi Talib ye aba laja abi tugako akanumbala o sababu de koson o baraka ali imamu Abu Hanifa ya ka karama soro
wala ni aw bele jele nyon soro sirfu ka kena kanya bonya kena kanya aw bele jele de togo ye ko ma kunan diw amba nyina ala fe ala man ko naw jara ala ma laban ko nyuman dirama ceni muso ka nyina ala fe ala kan be kuna ja ala kan be labanye anga jamana gele ba kono ala ka ke nin kene bonya kama gele yo ala ka wuli fitna min be jamana kono ya rabbi ala ka ban fitna ya ala ka ban ka faleni kunan jeni bonya ni karama ni nyon famu ye usebe ala ya ala ko kanye ala ko kaka ala ya koson ala ko kaka kira koson ala ko ke sigoro bonya koson ka nyina ala fa ankara mo munum be na kumanye ni muso bayin kan ala ko nen sabati ala ko nen sabati ala ko kaka ala ya koson ka ambaw bele jelefo ulu munu no bi joni ni musakaw ye ka nyina ala fa ala ka ko ye shiye ala ka ko ye keneye ka ko ye baraka ye udewna ala ko kaka ala ya koson wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambade wambani na ala fa ya rabbi ansigila herela ala ka wuli herela amin ala ka here ka ambela jere amin ala ka ustura amin ala kana labla amin amin an karamgo ba ambani na ala fe no sayyid sharif usman madan haydarai shijani kenaya be ala bolo ala ko dama amin sagoy mi ala ko kay fara mi ala ka dono che amin ala ka dimbaya bela jele kolosi amin ala kara bonya ko son amin o ko fe ka foli kerengere ko nyeshi ambala kawma minu nye ambaw yesrifla che olu minu kera nin kene bay sababu ye sikatola amba nyina ala fe ya rabbi ala ka nyemme ula amin amin nin kene sanwosa nam imam al fatimatu zahra nam hasan nam husain sanwosa nuka bangeni sanyele mausira nam ambala kan nusrifla ya o ben kenen no nyanamaya ka islamé jama wole ka do fara anga mi jano griyalika wala mbanyina ala fe yo ngani ya nyuma min taslamé ye ya rabbi ala ku sarala amin amin ala ko kanya ala kira bonya ko so akaram ko koroma ko so amin salli ala rasulil karim salim sare o ko fe mbadi nam ambe zahraw de ka kene ka shina inshallah sayyidatu zahra alayha salam nam ambale de ka kene ka shina bonya kene do karama kene do allahu akbar jurumu yafa kene do ala soro kene do allahu akbar sangare zahra nam ambi sigiya kaseka baraji soro ne zahra ko foli mais anti zahra ko fo wala sa akadon allahu akbar sabu alay zahra fo kira zahra fo hasan ye zahra fo husain ye zahra fo ali ya fo melekaw ye zahra fo ankara mo no ye sayyid sharif usman madan haydarai ale sayyid zahra nam ayaka bunyaw fo okuma foy matu bli mimma fo allahu akbar abafara wala mbanyina ala fa sayyid zahra nam ala ya rabbunya koso ami here fon fanyini ya rabbi ala ko no ya anaw bele amin amin ala so sayyid zahra bunya koso amin bana bemina min tay soro kuy min tay fenwore mbanyina ala fa ya rabbi nimso bayin koso ala ka bele jile no ya amin amin kiram bayin do horoma koso amin salli ala rasulillah salim samari wala shina mina dakrunya fla fodro ka dingaram gomo inshallah wala wala nala sona man zahra ko ale bina baraj allahu akbar sayyidat zahra nam alayha salam ale de ala kira demso bay demso mi nam ni ala kira re furumuso folo no ye Khadija bint Khuwailid o demso yi allahu akbar bele bele o debi ñom bangi sigatola sangare ala kira ka bonye anda fo kamba ndatola sabu huwa fawqa al madi shair do fo ako ara kull madhin fi nabiyyi muqassira
وإن بالغ المصنع عليه وأكثر إذ الله أصنع بالذي هو أهله فما مقدار ما تمدح الورى عليكو مامي أني نغرا كوي بتانو نغا إدى مسي على كرام مونا أكو هو فوق المدح كو على نيبا على كرام كو بتانو سافي ale mana kuma labɛn ko bi ala kira tanu n'o ye ko b'a sɔrɔ ko kira b'o bɛɛ sanfɛ ko kelen mun kɛ ko ale y'a dadi ka bɔ kira tanuni ma o kuma musoba min ye Fatimatu Zahara muso min y'a bange o de ye Kadija ye belebelew de bɛ ɲɔgɔn bange Kadija ale de ye ala kira furumuso ye furumuso min ye kira furumuso fɔlɔ ye min ye kira ɲɛji cɛ kabi dekun waati ala ti sɔn Zaharaw ka bɔ bala ba min tɛ ba sanuma ye o de kama n bɛna dɔɔnin fɔ Kadija ka dɔrɔn ka sɔrɔ ka tɛmɛ Kadija kuma min kira cira n'o ye Muhammadu bin Abdullah dekun y'a sɔrɔ tɔɔrɔ y'a sɔrɔ ɲɛni y'a sɔrɔ jɔnni y'a hakili sigi k'a ɲɛji cɛ o de kɛra musoba in ye n'o ye Kadija ye a ko kira ma n ka nafolo y'i ta ye ni y'i ta ye a bɛɛ lajɛlen y'i ta ye wa a ta a ka di ye cogo min i k'a kɛ ten wa i k'a dɔn ko kunnadali t'a kɔfɛ o de kama a sɛbɛnna histoire kitabu dɔw la ko muso in ye nafolo min di ala kira ma ka diinɛ dɛmɛ ko a valeur bɛ se ɲɔgɔn bɛ 80,000 ma a y'o bɛɛ di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ka se ka diinɛ in dɛmɛ k'a pousser ka s'a seyɔrɔ la ni dekun fɛn fɛn ye ala kira sɔrɔ a b'a fɔ i muɲu i hakili sigi i k'a dɔn ni dekun ninnu bɛɛ bɛ taa laban min na o ye hɛrɛ de ye ne ɲɛ b'a la ala t'e labila sabu i bɛ sinji tugu i bɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛ i bɛ tiɲɛ fɔ Muhamadu kiri mana gɛlɛya cogo cogo e de bɛ tiɲɛ fɔ a la o tuma ne ɲɛ b'a la wallahi ni bi gɛlɛyala sini bɛ nɔgɔya o tuma sabali an ka sini makɔnɔ Fatima Zahara o musoba in min ye ala kira dusu suma ka taa se yɔrɔ dɔ ma don dɔ la ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko ala n b'a dɔn Kadija bɛ alijinɛ kɔnɔ ma siga fiyewu a bɛ alijinɛ kɔnɔ nka ne yɛrɛ de b'a ɲini e ala fɛ i ka k'i ka alaya bonya kama i ka alijinɛ dɔ di yan k'o kɛ kado ye ne Muhamadu ye n k'a di n furumusoba in ma n'o ye Kadija ye Kadija a b'a ka bonya dɔ la a ka fatuli seli a ko ala kira ma a ko kuma saba bɛ n bolo n b'a fɛ k'o f'i ye kira ko a ma k'o ye jumɛn ye ne bɛ fila ta ka kelen to yen a ko ya Rasulallah n bɛ yafa ɲini i fɛ sabu n bɛ bana min na n b'a dɔn n tɛ bɔ a la la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a ko n bɛ yafa ɲini i fɛ i k'a kɛ ala kama i ka yafa ne Kadija ma sabu ne tun kan ka min kɛ e ye furu labato la ne yɛrɛ ka jate la n ma se k'a bɛɛ kɛ ya ilahi wa sayyidi a ye nafolo di k'a ni di k'a ka fɛn bɛɛ di mais ale bɛ ale de ko ala kira ma ko n bɛ yafa ɲini i fɛ sabu ne kan ka min k'i ye n ma se k'a bɛɛ kɛ kira ko a filanan ye jumɛn ye a ko o t'i ka ɲa fɔra i ma e kan ka fɛn o fɛn kɛ ne ye muso kan ka fɛn o fɛn k'a cɛ wallahi e m'i tɔ to i y'a bɛɛ kɛ ne ɲa fɔra i ma a ko a filanan ye min ye n b'a fɛ k'o f'i ye nka n bɛ ka maloya i ma n tɛ se ka ɲɛ jɔ i ɲɛna k'o f'i ye n b'a ɲini fɛ i ka bɔ so kɔnɔ i ka hakɛ to ka bɔ n b'o fɔ n denmuso Fatima ye a k'a f'i ye sabu n bɛ ka maloya i ma o fɔtɔ la kira ko sama ani wata ala kira bɔra ka taa kɛnɛ ma musoba in ko a denmuso ma n'o ye Fatima ye a ko i b'a f'i fa ye ko ne ko ni wahayu bɛ jigin a kan a bɛ to ka daliba gulɔkini min meleke a la ko ne ko ni n fatura n bɛ fɛ a k'o daliba gulɔkini in kɛ ka n kasange nka n bɛ ka maloya ka ɲɛ jɔ a ɲɛ na k'a deli a kana n'a di ma maloya kan n'a bɛnn'a ma ko a k'a di yan ko mɛ n'a ma bɛn a ma a k'a dɔn ko Kadija yafalen don a ma kabi ala k'a da a ma deli ka fɛn ɲini kira fɛ fɔlɔ fɛn ɲini ko fɔlɔ de ye nin ye daliba gulɔki kɔrɔ ko kira k'o d'ale ma o ka k'ale kasange mais a ma se k'i ɲɛ jɔ ala kira yɛrɛ ɲɛ na k'o fana ɲini a sera yɔrɔ dɔ ma denmuso bɔra a taara fɔ ala kira ye kira ko n y'o d'a ma
jibril la nana ni kasange ka bo alikina kono ka di alakira ma ko ka ke ka muso bayin kasange me kira ka dalba gloki de kira ka kasange folo ka soroka alikina tayinda uka ka soroka ta da ro labana o muso bay ala nyetranya muso bay o de fatimatu zahra o de ya bange ka kla ka lamo fo ka tase aka nyana kli laba doma o kuma fo ka tase aka fatuli doma bele bele o yara dama de bi nyom bangi sigatola sangare zahra abalma ala e balma do nogoya ay robala o balma nuna zainab yo doy allahu akbar o flana rokiyatu yo doy o sabana kulsum yo doy o nanina kasim yo doy o turuna abdullah yo doy o warona ibrahim yo doy ale yere minye fatimatu zahra ale de bika wolo blanay allahu akbar sangari adewke allahu akbar ay deminu zoro hasan bola allahu akbar husaini bola muhsin bola allahu akbar zainab bola kulsum bola allahu akbar olu pele nu akera olu ka nyanamaya sababu ye minu ye jiye bo dibila bi ka bla yele la aslama angana nyana zaharaw ko sabu ambe here mi nabbi zaharaw de o here yiri juturu ambe sigile fla usman bi allahu akbar sangare wuli bali zahra bile al batul ay yiri sumba min turu ambe fla o de sumana allahu akbar wuli bali zahra abang yoro histoire tigu fora nyongo ula ko sube nga aw minta zahraw abangina makka jumada kalo klimuga zahraw bangina allahu akbar ala kiraka cidenya o sanduruna watula kako ala kiraka cidenya nye sanduru zahraw bangina samba min nanaka alikaba takabwa plasila pew ni kureshu ya jo nu fora nyongo ka fo karsa ede bi hajarul aswad da karsa ede badda fole nyongo sita unana votike ka baka kuma ambe kan zigi sita ni mugo folo min dona o kuma ode bi hajarul aswad bla no e gabakuru fima e ode ba bla bla yorola o kele munga usigile nyebe funange don na tolala o funange na noro onaka bonye uyaye ode kara ala kira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kira basele ko sosolten ngola ble okuma ay gabakuru inda ala andinga manno ye muhammadul amin akada dayrola okuma kira ni hikma ni bonya ni makama kira masonga gabakuru inta ka da sabu ni bonya soro ijija kuma do ikakla ini mugo wara ke o haklima o ka baray sigatala ya akbar kire gabakuru inda ayaka jalamugu da ay gabakuru inda jalamugu sanfe okuma asorlaka kabila be yamaruko aw ka kungelengelinda kabila pe kungelengelinda kira ka jalamugula uya takata sa dawrola asile gabakuru dawrola kira yere ya bolo barka mata ko ke ka gabakuru da histoire tiku ko abora o yoro de la doron annana soro afurumso banya yere soro fatimatu zahra allahu akbar sangari aslama amit dugoke zahra punya koso ambi here fon fanyine ala ka benno amin amin ala so o wati asro ala kira sallallahu alaihi wasallam itwaru ya siben chugo me kwa sik me sambi saba ani duru allahu akbar isor tigi do ko fo chugo la ko ya sro fatimatu zahra abi bangi do me ko ya sro ala kira shik me samuka ani duru allahu akbar zahra allah mona kira ka dubay ngono ka moy ne ala ka jey wahayu jigina ka tuy kira ba lakala khadija ba lakala sigatala bima il wahyi allahu akbar qur'an mi bi jigi ala kira ka kira ba lami odela sokono mogo debe sokono ko do kateme kenema mogo ka siga godo allahu akbar muso bayin fana apika de lamo ni jogo ni qur'an ni hadisa ni ala kira jogo yi no e khadija to bintu khuwaylid allahu akbar sangari zahra
kitabu tigi ko Allah mona kira ka sokono ni hina ni makari ni bonya ni karamai fo ka ta se a wolo bamso bay no ye Khadija o fatuli Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah Khadija fatule ku muso warate ala kira bolo o yorobe Fatimatu Zahra a jora ala kira furu muso ya joro la ka kala ka jo afai den ya joro la sigatalla Allahu akbar abi kira ka tobilu ke abi kira ka ciu ke ni kira dusu kasila aba hakli sigi sigatalla wade kama kira kuma fo Fatimatu Zahra ma ko ummu abiha ko de mingera abba a de fay sigatalla Zahra de mingera afa bay siga Allahu akbar ha Zahra Allahu akbar yani kira ka muso wara furu Zahra jora ala kirai wallahi ni toro e kira soro abi wuli kijo sigatalla amma son de kun shika ala kira soro anyana nami se ko kan Allahu akbar sigatula kafiru bi nyogome utonzo tawba bla ala kira sel tola koka Zahra de kumita ka to nogo nunu ko ka bo ala kira siga aslamu Allahu akbar ayo segeno nyani minke kada bi on fle o jirishu de sumana keneka Allahu akbar shirifi o shirifi ibora Zahra udila siga Zahra de inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar sigatalla Allahu akbar Zahra ala de inna a'tainaka al-kawthara mammi ala kira de fatura u be fatule Zahra tule maga kafiru siga no ya asibun wa'ilu na ngonawi oluko ko ala kira ko tigera ko kira ko tigera o yoro be qur'ana aya jigina ko muhammad e ko matkede anyi so bona chamana o bona chamai olu nana joni ngasira fe Fatimatu Zahra anyi so o bona chamana ijigi kana mise ijigi kana tige bona kola demso mimbi bolo ni ala sonama i ko bebi na bo udina sigatalla sagari Zahra bile bar ala ko nyi son bona chamala kada e jugu e konyaba e hasidiyaba e nyengoba minti fekiye huwal abtar o de kotkele Allahu akbar aslamu bi kone anya yede abe keneka Zahra bi sirifi hakke min be ala ka dugu kolo sanfɛ bi hakke de bala o kacha Zahra bona min be bi hakke de bala ko sayna u ye jate ke jate laba min sera ka sɔrɔ u fɛ o kuma jate ke jate min kɔfɛ fɔlɔ mɔgɔ miliyɔn 30 ani kɔ sirifi la min sera ka jate u ma min ɲɛkun Allahu akbar kacha mɔgɔ miliyɔn 30 o de sera ka jate Fatimatu Zahra kɔ la Allahu akbar sagari u ma min ɲɛkun kacha o ma ja yele sigatola a kuma asilamɛw Zahra ko mɔgɔ si tɛ se k'a bonya fɔ ka s'a dan na i bɛ dɔ de fɔ dɔ bɛ taa k'i da an b'a ɲini ala fɛ ni muso ba in a bonya kosɔn an ka jamana in yɛrɛ ala k'a suma kira balla hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulil karim o la marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakun la yabghiyan a furucɛba n'o ye Seydina Ali ye kuranɛ y'olu mɔgɔ 2 ko fɔ yan tafsiritigi dɔw ka fɔcogo la ko baw y'o 2 bi woyo ka ɲɔgɔn gunbɛn la yabghiyani ko a dɔ ti dansago dɔ kan bainahuma barzakun ko kangala b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ ti dansago dɔ kan ko ba 2 min fɔra yan ba 1 kuranɛ kɔnɔ Ali ba 2nan Fatimatu Zahra kangala min fɔra yan walasa u kana dan sago ɲɔgɔn kan k'o de ala kira ye yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan ko marjani ni lu'lu'u min bi bɔ a la o de ye Hasani ye ani Huseini yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan lulu o ye Hasani ye marjan o ye Huseini ye asilamɛw
بآل محمد عرف الثواب الله أكبر وفي أبياتهم نزل الكتاب محبتهم صراط مستقيم ولكن في مسالكه إقاب هم النبأ العظيم وفلك نوح وباب الله وانقطع الكتاب الله أكبر سمري ذكر دلا دوكوتي بيت دلا دوكوتي أكو بآل محمد نكرا سمغوي عرف الثواب دينين تشين أنا غلو ودونا كبونيو سيغا ودونا كنكا وفي أبياتهم وكسكو نزل الكتاب قرآن جيجنا يدي يا أكبر سيغا تولا محبتهم وكانوا صراط المستقيم ودي صراط كليلي هم النبأ العظيم قرآن النبأ العظيم مفو ودي كرا سمكوي الله أكبر أدو ولكن في مسالكه إقام الله أكبر كم سرفي كانوا kira somɔgɔ kanu k'o sira in minɛ n'i ma kɛ cɛ jɔlen n'i ma kɛ muso jɔlen k'u b'i bɔ a ka sabu ko nɔgɔman tɛ tongo do i bɛ kuma dɔ min tulo la min b'i si jɛ tongo do i bɛ kuma dɔ min tulo la min b'i hami min b'i dɛsɛ ka sunɔgɔ nka n'i sɔnna ka sabali o kan ka muɲu o kan lahara don olu mɔkɛ de ye surunali doba ye lahara don olu ba Fatimatu Zahara ale de bɛ surunali don lahara don o mɔkɛ n'o ye Seydina Ali ye o de bɛ surunali don o tuma n'i sɔnna ka sabali dekun ni ɲɛni ni tɔɔrɔ kɔrɔ lahara don ko olu de b'i surunali don o tuma a nana riwaya dɔw la k'a fɔ n ka bon ani n tɛ baara kɛ o tɛ kelen ye Zahara don dɔ la a ye ɲɔ si fo k'a bolo gulo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Zahara ye ɲɔ si fo k'a bolo gulo ka ji bɔ kɔlɔn na fo ka disi dimi bila a la Zahara denw b'a bolo ka fara o kan parce que Hasan ni Husaini u ni ɲɔgɔn cɛ man jan histoire dɔw ko kalo 6 de b'u cɛ dɔw ko san 1 o den fila b'a bolo wugu b'a bolo a bɛ ka sili kɛ kira nana ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ dɔw la jɔnmuso dɔw b'a bolo yɔrɔ bɛɛ Ali ko a ma a ko ne b'a dɔn e bɛ maloya se wɛrɛ tɛ ne ye se fana tɛ e ye i tɛ taa i fa yɔrɔ la ko a ka jɔnmuso dɔ d'a ma o kana k'an ka baarakɛden Fatimatu Zahara a taara yen ko a bɛ t'o ɲɛfɔ Alakira ye a maloyara a ma se k'a fɔ kira ye mais kira yɛrɛ y'a dɔn nakun b'a la soir dɔw la ko a seginna ka taa a ka so baro wulilen Alakira taara a nɔfɛ a ka so a ko n denmuso i kun nana ne fɛ ne kun y'a ta i ɲɛ kan ko dɔ b'i kɔnɔ i bɛ fɛ ka ko dɔ fɔ mais n y'a dɔn i maloyara jamakulu ma i ma se k'a fɔ mun de kun don a fɔ n ɲɛna ni n bɛ se k'a kɛ n k'a kɛ a ko ya Rasulallah kun bɛna min f'i ɲɛna i k'a dɔn dekun de bɛ anw kan yan tɔɔrɔ de b'an kan yan ka sababu kɛ se foyi t'an ye ne ye ɲɔ si cɛlasigi la wugu la n bolo gulonna n ye ji bɔ disi dimi ye n minɛ n bɛ tɔɔrɔ ni ɲɛni bɛɛ la o tuma n dara f'i ye de n dara n ko n b'a f'i ye ka jɔnmuso dɔ d'a ma o kana k'an ka baarakɛden min bɛ ne ni Ali ka baara dɔw kɛ n dara o de ɲɛ f'i ɲɛna mais n ye jama ye mun kɛ n maloyara n segira ka na o tuma komi i yɛrɛ nana ka ban sa n'a ɲɛfɔ fɔcogo dɔw la ko a ma se k'a fɔ ko fɔ Seydina Ali de y'a fɔ Alakira ye maloya fɛ hɔrɔn bɛ Alakira ko Zahara ma kira yɛrɛ kasira ka ɲɛjiw jigin a silamɛw wallahi o ɲɛji dɔw bonya a ko Zahara foyi t'i fa bolo i fa bɛ se k'i jɛ min na a ko Zahara Ala ye e bonyani kɛ ne yɛrɛ ma diyagoya ye k'a sɔrɔ ne de y'i wolo Zahara nka i k'a dɔn n bɛ siran jɔnmusow bɛ yen n bɛ se k'o d'i ma nka ne bɛ siran n bɛ siran ko fila ɲɛ a fɔlɔ ye min ye mɔgɔ 400 bɛ ne ka misiri kɔnɔ yen Zahara olu bɛ surafana min dun bi a t'u bolo ni ne ye jɔnmuso ta k'o di e ma o ka na e ka baara kɛ k'a sɔrɔ olu dala dumuni t'u bolo mɔgɔw bɛ na mun f'i fa ma a silamɛw hali maa tun ka sɔrɔ ka nin fɔ kira ye k'a sɔrɔ denmuso in m'a fɔ n'o kɛra a tun bɛ se k'a kɛ ni dɔ kun sɔrɔla k'a fɔ Alakira ye ko dekun b'i denmuso kan dɛ an nana ni jɔn minnu y'o dɔ d'a ma wallahi a tun bɛ se k'a kɛ mais denmuso y'a ɲini a fɛ a ko n tɛ se sabu n bɛ siran mɔgɔw ɲɛ
kira ko flana mi akoni mbarake jala sigi barado iyere washi الله أكبر sabu bisra Allah harado ala kana ni mina sayyidina lika hakke do kara سيجا الله أكبر سمري ni barake الله أكبر kira sorola ka Allah dunya نعم التسبيح لا زهراء الله أكبر kira ya Allah dunya Allahu akbar shem bi sabani nani سيجا subhanallah shem bi sabani saba alhamdulillah shem bi sabani saba akon na se ka jomso kon dima ngana ni dima ki hakli to na Allah hara ala ko fara idraja سيجا تلا الله أكبر aslamo kira ka du kon na ko yem magar to ku الله أكبر سيجا تلا zahra الله أكبر kira ni foy sallallahu alaihi wasallam سليم me ka soro kira de kumbale tegeta ka ira sahaba ula kira ko akon na man indoni ne fatima yi الله أكبر سيجا تلا na ya don fana fatima do الله أكبر man ahabbaha faqad ahabbani wa man abghadaha faqad abghadani سيجا تلا ni kira ni ve ikira ni kira fe ni banana ni banana kira la الله أكبر أفرطا ni ni nyeji bo ni kira nyeji bo ni ni kashi wallahi yene mamadou kasi كنكا ga ni ni dusu suma yene kira dusu suma سيجا الله أكبر aslamo ala ka ye ka kila ka yira kira la ko ni jama kulu bay نعم nunu ma fara nyonga foi kama ko fo fatima tu zahra je ka se ka lakudon ka bangeni do don ka adoko ni musoye ani muso to te kilenye valeri bala ka se ka valeri ira je ka don ni jama inga se ka fara nyonga ta ala ko ye ala kira ko ye la harado billahi anjigi be ala ka surnali kanini kenen سيجا تلا سنغري يقول بالي anjigi bi ala ka surnali ka nini kenen nuyi الله أكبر يقول بالي ne ni nge fama o fama ye wallahi نعم abi ko nyumando سيجا تلا fama min ga fisa fama be fama mi ye fon sere ka teme fama be ka o de ala fama yi عليه دو أكله aywa zahra الله أكبر la harado angal fabila أيامنا الله أكبر surnali bi e fade bulu on huna se ka ye kile la ble الله أكبر ka eto sumana ka soro ni kenen zigira ekam الله أكبر أوتك سنغري zahra ya rabbi yala keneko والله aba kanu baw nyina ala kira koti la hara keneka koni bagoro babe mi سيجا تلا أبيا aba bago chew gereya سيجا kiri bi tige ka ba نعم la hara kile ko min fora zaharaw kanu baw bi nyingali ke minu nya kanu acien ko bi nyingali ke ko kuma fora kile biya a fora toro biya a fora nyani biya on dum ma fenyal سيجا الله أكبر se ko yew أوتيه الله الله أكبر aslama wa mbanyina ala fa ya rabbi ala kan to zaharaw bunya ko آمين آمين على صوم wala silamɛw an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la آمين ala k'an bɛɛ sagow d'an ma آمين آمين ala k'an labanw ɲɛ آمين ala ka n'an labila آمين آمين ala ka n'an malo آمين an bɛ sira fɛn min ye tɔɔrɔw la diɲɛ ni lahara ala ka don an n'a cɛ آمين آمين an bɛ min ɲini hɛrɛw la ala k'a bɛɛ nɔgɔya آمين ala k'an jurumu yafa آمين ni kira hɔrɔma ye آمين ni kuranɛ barika ye آمين آمين salli ala rasuli سليم o kɔfɛ n'an bɔra yen yanni an ka don an ka baara kɔnɔ نم an b'an ka sababu barika da جه k'an ka sababu waleɲuman dɔn جه n'o ye an ka qa'idu ruhi ye nibrasu zamani جه sa'adul awani malazul anami ali maqami الرحالة الجوالي في البقاء والعمصار دائيا إلى الجبار مغير المنكرات فعال الخيرات جده ناصر الحق بالحق السيد الشريف عثمان مدان حيدر أمد وكاي كرمغمي نانا نكا على كرانينا فيمبو أنا
n'a nana ka kuranɛ wasa Allahu Akbar. sirifikɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra Ala de Tiɲɛ. bi dugu jɛli Ɔhɔ. k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ 10 heures Ɔhɔ. fo ka taa se wulafɛla 18 heures ma Ɔhɔ. karamɔgɔ jɔlen don a sen kan Siga. mantonw hinɛ minɛni na o ka se ka Ala ka diinɛ faamu Tiɲɛ. Allahu Akbar. a ye dugu min kɛ a ka ca dugu 7 ye bi Ɔhɔ. a ye min boli dugu jɛli ni bi cɛ kilo 100 ani kilo 60 Ala nɔfɛ diinɛ ka se ka jɔ Allahu Akbar. san 40 ni ko a bɛ nin baara de la Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. karamɔgɔ a sara bɛ Ala de bolo A b'a tigi bolo. ɲumankɛlaw kan ka tanu u ka ɲuman na Tiɲɛ. Siga t'o la. minnu mana kɛ a kan ka fɔ Allahu Akbar. sirifikɛ a y'a seko kɛ Ala ka diinɛ na Kɛra. diɲɛ lafiyara bi na a ye Tiɲɛ. Siga t'o la. jamana kisira n'a ye Ɔhɔ. danbe sabatira n'a ye Tiɲɛ. hɔrɔnya sabatira n'a ye Ɔhɔ. jogow dilanna n'a ye Tiɲɛ. furuw dilanna n'a ale ye Ɔhɔ. balimayaw dilanna n'a ye Allahu Akbar. sinjiw tugura n'a ye O tugura. Siga. an bɛ dugawu kɛ ya rabbi Ala k'a mɛn an bolo Amin amin. Ala sɔn. Ala ka don an n'a juguw cɛ Amin. sirifikɛ ma foyi ɲini ni diɲɛ ye ni hɛrɛ tɛ Tiɲɛ. diɲɛ bɛɛ a ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ de ye Tiɲɛ. nka ni maa min ko i ti fara a la Ɔhɔ. Ala ka kungo da i kunna min b'i ɲinɛ a kɔ Amin amin. Ala sɔn. silamɛ a y'a saniya k'a jɛya ya rabbi Ala k'a kɔrɔta Amin amin. Ala k'a kɔlɔsi Amin. ni kɛra hɔrɔma ye Amin. salli ala rasuli Salim Nyang. o kɔfɛ n'an bɔra yen Ɔhɔ. an b'an baw fo Bɛ fo. k'u barikada k'u waleɲuman dɔn Tiɲɛ. karamɔgɔ kɛra ladegeli fɛn ɲumanba ye Ɔhɔ. a ka denbaya kɛra ladegeli fɛn ɲuman ye Tiɲɛ. Siga t'o la. mɔgɔ caman b'i jɔ Ala ye Ɔhɔ. i ka denbaya t'a jɔ i kɔfɛ fiyewu Ayi o ka ca. hali Ala ka kira dow Ɔhɔ. u musow y'u kɔbila Tiɲɛ. u denw y'u kɔbila u ma sɔn ka jɔ o kɔfɛ fiyewu Ala ka diinɛ ka jɔ Allahu Akbar. Siga t'o la. mɛ an ba ninnu Ɔhɔ. ninnu kɛra misaliya ye Kɛra. an ba ninnu kelen o kelen Ɔhɔ. halibetu ka ko n'a sera Ɔhɔ. olu de b'u ka nafolo don a la Tiɲɛ. karamɔgɔ y'a fɔ an bɛɛ ye nin kɛnɛ ninnu kan ko ale m'u bila a la Tiɲɛ. Siga t'o la. k'a dɔn u yɛrɛ ye Ɔhɔ. k'u ni kira somɔgɔw bonyani ka kan Ɔhɔ. olu de fɔlɔ kan k'u bonya yira diɲɛ na k'u valeur yira Tiɲɛ. ka nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya Ɔhɔ. n'u ka nafolo ye Ah. k'a ɲɛnamaya n'u ka fanga ye Tiɲɛ. k'u seko bɛɛ k'a la ka sɔrɔ a ti ka kɛ fosi kosɔn fo Ala jati kosɔn Allahu Akbar. Siga t'o la. u ye an jigi fa Fɔra. u ye silamɛya jigi fa Allahu Akbar. u kɛra an ɲɛw jɔyɔrɔ ye Tiɲɛ. u kɛra misaliyaw ye an ye Ɔhɔ. u tilala ka kɛ misaliyaw ye dɔnnibaa du bɛɛ ye Tiɲɛ. Siga t'a la. an bɛ dugawu k'u ye Allahu Akbar. Bɛ k'a kɛ. daminɛ an ba la tan jara Nam. ka taa se an ba ma tanti fatima Ɔhɔ. ka taa se an ba ma tanti aisha Tiɲɛ. ka taa se an ba ma tanti halima Ɔhɔ. ninnu kelen o kelen Nam. ni sirifu ninnu ka ko sera Ɔhɔ. k'a daminɛ an ba fatimatu zahara Ɔhɔ. sedina ali Tiɲɛ. sedina husein Ɔhɔ. sedina hasan Tiɲɛ. ninnu y'u ka waatiw ta k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Kɛra. Kɛnɛ kan. k'a denw ɲɛnamaya Ɔhɔ. k'u seko bɛɛ k'a la Allahu Akbar. u sara bɛ Ala de bolo A b'a tigi bolo. olu de fɔlɔ n'a kɛli ka kan Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. sabu Ala y'o de fɔ kira ka denbaya ye Ɔhɔ. ya nisa annabi lastunna ka ahadin min annisa'i in ittaqaytunna Siga. Wala wala. Ala ko Ala kira ka du musow de ma ko aw ni muso tɔw ti kelen ye Tiɲɛ. Siga t'o la. Mamadu ka denbaya aw ni du si ti kelen ye aw ni muso tɔw ti kelen ye Ɔhɔ. aw ni maa si man kan ka dugukolo kan Tiɲɛ. n'aw siranna ne ɲɛ Ɔhɔ. ka siran ne Ala ɲɛ k'an gasi sigi Naam. ka to n ka kira kɔ ka diinɛ jɔ Ɔhɔ. lastunna ka ahadin min annisa Tiɲɛ. Siga t'a la. aw ni muso si ti kelen O ye tɛ kelen ye. nin du in ye kira ka du de ye Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. nin du in ye kiraya du de ye nabiɲumanya du de don Tiɲɛ. ni an ba ninnu jɔra Ala ka diinɛ kɔrɔ Ɔhɔ. u k'a dɔn ni muso si tɛ kelen ye Allahu Akbar. u sara bɛ Ala bolo A b'a tigi bolo. an bɛ dugawu k'u ye si ni kɛnɛya ni lafiya Ala k'a d'u ma Amin amin. ya rabbi Ala k'u mɛn an kɔrɔ Amin. u ye diinɛ in wasa ka an karamɔgɔ jigi sigi Kɛra. k'a wasa ya rabbi Ala k'u mɛn an bolo Amin amin. Ala k'u kisi k'u tanga Amin. Ala k'u kisi k'u tanga Amin. ni kɛra hɔrɔma ye Amin. ni su in na barika ye Amin. salli ala rasuli Salim Nyang. o kɔfɛ n'an bɔra yen Ɔhɔ. an bɛ silamɛya ɲɛnamayali o kɛnɛ de kan Tiɲɛ. sabula mɔgɔ dɔw bɛ yen Ɔhɔ. olu yɛrɛ de ye diinɛ ye Allahu Akbar. n'olu ma dɔn diinɛ ti dɔn Tiɲɛ. n'olu ma yira diinɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ Allahu Akbar. Siga t'o la.
mɔgɔ dɔw de ye diinɛ ye n'olu ma dɔn diinɛ tɛ se ka dɔn o de la Seydina Ali don min a bɛ bɔ Amru bun Wuddi fɛ kira ko nin yɛrɛ de ye silamɛya bɛɛ ye min filɛ ka bɔ kafiriya nɔfɛ a ko Seydina Ali yɛrɛ de ye silamɛya ye ala kira ka denbaya Fatima Ali Hasan Hussein tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u kan ka dɔn kɛnɛw kan ka sigi u tɔgɔ la nin don ninnu kan ka ɲɛnamaya nin don ninnu man ka tɛmɛ silamɛya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma dɔn o man ka kɛ fiyewu sabu alakira sallallahu alaihi wasallam a ye olu de kofɔ k'olu de yira ala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila ala ko kuranɛ kɔnɔ mu'miniw ay sira ala ɲɛ nka ka do ala ti sɔrɔ ten bɔ siraw de bɛ ka se ala ma sababu de bɛ ala bɛ sɔrɔ ni sababu mun ye ayo olu ɲini pour que aw ka sɔrɔ an ba Fatima ko k'a kalila ala la wasila min fɔra ala fɛ kuranɛ na ko ala tɛ sɔrɔ ni o sababu tɛ ko o sababu tɛ foyi ye ni olu tɛ ko ale Fatima n'a denw de don ni fɔra olu kɔ i fɔra ala kɔ ni fɔra olu kɔ i fɔra diinɛ kɔ ni fɔra olu kɔ i fɔra kira kɔ sallallahu alaihi wasallam ko olu de ye wasila ye an ba Fatima alayha salam nin kɛnɛ ninnu kan ka sigi a ye k'a ɲɛfɔ silamɛw ye o de la an karamɔgɔ kumana ko ale Haidara mɔnɛna parce que a kɛra Haidara ye a ko wallahi n'ale kun tɛ sirifi ye mɔgɔw kun bɛ alakira somɔgɔw dɔn jɔnw dɔn mɔgɔw kun b'a dɔn sirifiw ye jɔn ye n'Haidara kun ma kɛ sirifi ye ko sirifiya kun bɛ dɔn sabu ale b'a dɔn mais a fɔ man di o de kama su in na fɛn dɔw tɛmɛna an ba Fatima ani alakira ani Seydina Ali ani Hasan ni Hussein u mɔgɔ 5 ko dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ alakira y'a baro la kali tarikuw ma dogo Seydina Ali ye kira ɲininka ko la kira ko Seydina Ali ma ko n kalila ala la ni silamɛw ma nin baro in dogo ni silamɛw ma sɔn ka nin dogo u ye kɛnɛw sigi ka nin baro in lakali ne Muhamadu kalila ala la ni bɛ ala min bolo nin baro in ma bɔ kɛnɛ si kan fo ala ka yafa maa o maa tulo donna baro la fo ala ka yafa a kɛnɛ sigiba bɛɛ ma k'u filɛ n'a ka hinɛ ye Seydina Ali kabakoyara kira ko n galela ala la nin baro in ma lakali kɛnɛ si kan ka mago dɔw to a kɛnɛ sigibagaw la diɲɛ mago dɔ la fo ala ka wuli Fatima ni e Ali ni denw kosɔn fo ala ka wuli aw kosɔn ni silamɛw ma sɔn ka nin dogo n'u sɔnna k'a lakali fo ala ka hinɛ diɲɛ na a kosɔn o de kama an y'a kanu su in na k'o baro de lakali ka nin baro in lakali Fatima kan an ka se k'a dɔn Fatima ye jɔn ye an ka se k'a dɔn Fatima denw ye jɔn ye kira ye mun f'u kan ala yɛrɛ ye mun f'u kan insha allahu waati fitinin min b'an bolo an bɛna dɔɔni fɔ a la nka an bɛ muso de ka kɛnɛ kan muso min alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ne Muhamadu tɛ se ka jɛn fo Fatima de ka jɛn o kɔrɔ ye de hali n'i bɛ ne fɛ ne Muhamadu bannen don i la ni Fatima ma kɛ i fɛ ma raditu hatta radiyat Fatima ne Muhamadu tɛ se ka jɛn ni Fatima ma jɛn sabula ala bɛ dimi ni nin muso in dimina ni Fatima dimina ala bɛ dimi ni ala dimina ne Muhamadu tɛ se ka nisɔndiya ni Fatima nisɔndiyara ala bɛ nisɔndiya sabu ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ala y'a sugandi ala y'a bonya o la bonya ni hɔrɔma min bɛ nin kɛnɛ in na minnu kɛra sababu ye k'a d'an ma ala ka hɛrɛ k'a n'u ye o la a bɛna da don baro in na n'o ye hadisul kisa ye alakira sallallahu alaihi wasallam
birifini min kɛra kabako birifini ye sirifila duba kɔnɔ ni jibirila farala a birifini donbagaw kan insha allahu ni alakira ko n'a baro bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ala bi hami gɛlɛnw wuli ye ka jurumuw yafa ye ka hinɛ kɛ ka jɔnw labɔ ye sabula u tigiw kɔsɔn ala bi sɔn n'ala sɔnna an bɛna an da don a baro la k'a walawala dɔɔni naam عن جابر بن عبد الله الأنصاري أكو أني حديثا من أكبر جابر بن عبد الله الأنصاري نعم عن فاطمة الزهراء عليه السلام كو فاطمة الزهراء ويبروين لك لي على كجيم بفاطمة ما بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم على كرا ديمسو فاطمة أم بالي مينغا كنكا نعم قال سميت فاطمة أنها قالت أكو فاطمة كانتوني جابر بن عبد الله كماي ko Fatima tu ko ala kira sallallahu alayhi wa sallam ko kira nana don ale ka du kono don do la kira kunti fama Fatima ma wati be abita boala an balmakɛ filɛ k'a fiyɛ hali ni kira kun bɔra kɛlɛ yɔrɔ la n'a nana bɛ fɔlɔ misiri kɔnɔ karakan fila seli ye ka sɔrɔ ka na Fatima de lajɛ fɔlɔ a bɛ lahalaya jumana a bɛ cogo di ka sɔrɔ ka taa ka so Fatima ala kira sallallahu alaihi wasallam anana do amba Fatima kan mana muna nana na dona ay amba Fatima fo foli bane kira tara dawro nyini Fatima ka du kono ayida ako Fatima ma ko nga birifini dobe no e kisa uliyamani ye ko annati ika birinka sabulan farikolo la fule do bi mbika bana somi soron farla dese ani lafu mbe ko somi soro o kama birifini nta ikana birifini birin nka mko sombi se ka lafiya soro kira nana yida kuma mina kira yida amba Fatima kira e birifini min foye o yoro la kira amba Fatima e dugaw ke ako kira ma ko mbe tanga nyini ala fe mbe ala deli ala ki kisi ka bo desema ani la fuliya o yoro la amba Fatima atara kira ka birifini ta kira e birifini min ko fo aye birifini min ni kabako bala anana birifini ta ka biri ala kira dalen kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naam سرت أنظر إليه amba Fatima ko kuma mna le birifini biri kira ka tora ka kira dale naje kira e birifini bira ka kungolo to kenema وإذا وجهه يطلع لو كأنه البدر في الليلة التمام ako ale nyebe ala kira nyena bi ka yelengu ka noro boy ba fo kalo kleta ani nani ale be ka kira laje be ka kabako ya kira nyeda la ako ale bo chogo la soni Imamul Hasan onana ka salamudi kwama ko assalamu alayki ya amma ko ala ka kisi bi ka neba sidna Hasan ayamba Fatima fo ayisi soni ngara dora ko amba Fatima ma ako inni asummu raihatan tayyibah ka annaha raihatu jaddi rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwamba Fatima ma sidna Hasan mamna kira ay foli ke ki sigi du kono ataka la mako kira bi dali so de kono fini birile do aka anana ya amba Fatima fo soni ngara ko amba Fatima ma akwa be ko minnu abe ko minnu be ka suma soro suma min kasakadi suma min be ko min mo ke suma sabu kira suma tunti dogo ni kun fora kira ko na fora bora na dona kare o kare kono ni temena o kare la ibado kwa temena ni kare inve sabu ni kira kun dona kare o kare kono klebe binka kira sumato o kare kono kasura ma parfien ke fi Sidna Hasan ko amba Fatima ma ko ne numbe ka suma soro suma imbe ko mi mo ke suma Fatima ko Sidna Hasan ma ko tiedo ki mo ke be dale birifini koro yoro be Sidna Hasana wulla kani jokira dalila nam وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله Sidna Hasan nani jokira ma ko alaka kisi bi ka ya alaka kira ya moke تأذن لي أن أدخل ما قطعت القساه yoro la Sidna Hasan ko kira ma akombi ibi jena ye kira ngado fini nkoro ka fare kama
ibi jena ye nga do birifini nkoro ka fara i kan Allahu akbar o yɔrɔ bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko cogo di Seydina Hasan ma na وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حودي قد أذنت لك o yɔrɔ bɛ kira ko Seydina Hasan ma a ko ala ka kisi bi kan di aw de ta ye nga ko ye mɔgɔw bɛ mi ko min na lahara a ko nje ni ma do ka fara an kan Allahu akbar ni mɔgɔ donna do bɛ fara birifini bonya kan n'o hakɛ sigatalla o yɔrɔ bɛ Seydina Hasan kira ye sira d'a ma k'a ka don birifini kɔrɔ Allahu akbar Seydina Hasan ni birifini kɔrɔ ta ka don ka da ka fara kira kan do fara la birifini bonya kan ka fara Seydina Hasan ka hakɛ kan Allahu akbar aha na وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين waati foyi ma kɛ fo Seydina Huseini fana nana salamu di an ba Fatima ma alayha salam Allahu akbar a nani jɔ Fatima na a ko assalamu alayki ya amma naam فقلت وعليك السلام يا ولدي o yɔrɔ bɛɛ an ba Fatima ko Seydina Hasan ma ko ala ka diɲɛ b'i kan ala ka kisi bi i yɛrɛ kan Allahu akbar ya n den o yɔrɔ bɛɛ Seydina Husein a y'i sigi Allahu akbar a y'i sigi ka sɔnni kɛ a fana nun ye kasa in sɔrɔ sigatalla a balimakɛ n'a kɔrɔkɛ ye kasa min mɛn sisan n'a ye ba ɲininka ko nin ye mɔkɛ kasa ye Seydina Huseini fana y'o kasa kelen in sɔrɔ a ko an ba Fatima ma a ko a bɛ komi nun bɛ ka kasa sɔrɔ kasa min ka di n'a ka sanu kasa min bɛ komi an mɔkɛ suma Allahu akbar o yɔrɔ bɛ an ba Fatima a ko cogo di a ko Seydina Huseini ma a ko i mɔkɛ bɛ dalen birifini kɔrɔ ani i kɔrɔkɛ n'o ye Imamul Hasan u fila dalen don birifini kɔrɔ siga Allahu akbar o yɔrɔ la Seydina Husein a wulila o yɔrɔ bɛɛ ka n'i jɔ alakira la ka salamu di kira ma a ko assalamu alayka ya jadda sigatalla a ye kira fɔ ko kisi b'i kan ya mɔkɛ siga ala ka diɲɛ b'i kan n'a ka kisi falhamdulillahi rabbil alamin baden tebe shirfila la jabo an b'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la i n'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ na an y'aw ladɔnniya cogo min nin tun y'an ye Bangoni Jaginɛbugu la an karamɔgɔ ka denbaya la Seyid Sharif Usman Madan Haidara Seyida Fatima Zahra Seyidatu Nisa'il Alamin belebele min n'a bɔra belebele la ka tila ka kɛ belebele ka tila ka belebelew bange laada do ale ka bangeni waati mana se an ba Seyida Jatanti Fatumata Tarawele ale bɛ wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka na o nisɔndiya kɛ ɲinanta in kɛra san 2017 marisi kalo tile 18 an b'a deli ala fɛ duwawu minnu kɛra ala wele minnu kɛra ala k'u minɛ an bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in a tɛ sigi musakaw kɔ a dɔrɔmɛ minnu ni an ba ye a bɔ ani minnu ye a dɛmɛ a la ani minnu farikolo sɛgɛnna ala kɛ hɛrɛ kan n'u bɛɛ lajɛlen ka bila an ka mizaniw na k'an kuma bɔ diɲɛ na ani lahara shirifi ninnu bonya kama an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ni ne sɔrɔla ka lase aw ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara dunga ka fuzani sanu ni wariye dunga